K'anw ye Ala ka maabaw ye, k'anw tɛ jɛnɛya kɛ. O kɛlen, Lukumani ma jɛnɛya kɛ dɛ. Furu in bannen, muso sera mɛ ko Lukumani kana n'a fɔ a cɛ ɲɛna ko muso ko ne ma ko n ka jɛnɛya k'a la. Ko ma fɔ dɛ. Lukumani ye muso sutura k'i da de. Muso sera mɛ ale cɛ ka n'a kɔrɔfɔ jɛnɛya ko in na, a ma kɛ bilen dɛ. Mais Lukumani y'i gade. Lukumani ye gaden min kɛ, Ala ko ko n y'a kɛ ɲɔgɔn kama. A y'a kɛ jala sɔrɔ de ɲɔgɔn jala. Mais anw b'a ɲini ka lebu sɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na. Anw b'a ɲini ka nkalon da ɲɔgɔn na. Dɔw bɛ hali ni tiɲɛ don tɛmɛ dɔw kan. O tuma ko ka sukola kɛ mɔgɔw ye, mɔgɔ minnu bɛ s'u nɛn na, minnu bɛ s'u da la, n'u tɛ u ta ye. N'an ka fɔra ka dɔ f'i ye. Musokɔrɔba dɔ, a ka baara tun ye suko ye, danaya b'a kan. Mais a tile la sunguruba dɔ de fatura. Sunguruba in fatulen, musokɔrɔba ye sunguruba su ko. A nana se a ɲɛmana ma, n'o y'a lawura ye. A y'a tɛgɛ ko k'o bugɔ, ko nin ye ko caman kɛ sa dɛ. O yɔrɔ bɛɛ a bolo nɔrɔ la o la. A y'a bolo sama ka dɛsɛ, bolo ma se ka bɔ a la. A b'a sama ka su kɔrɔta. Gungun ka ko bɛɛ kɛ. A ma se ka bɔ a la. Mɔgɔw pressé bɛ ka su kɔnɔ ko ɛri sera. A tɛ ka bɔ. Tafe bɛ bi a b'o siri. A kuku caman bɔra yen dɛ. Mais u nana lajɛ k'u b'a lajɛ. Ale nɛ de y'ale turu. I ja don nɛ la. Tiɲɛ don, ne min ye sunguruba ye, nka ale t'a seere. Wa a t'a bɔ a ye sira la. A dir'i ma i k'a ko, n'i bɛ se ka ko a ko, n'i tɛ se ka ko a tɛ. Tiɲɛ don, a ye min mɔgɔ o ko caman kɛ, nka i t'a seere, a tɛ bilen k'a fɔ. U nana dayɛlɛ k'a ɲininka ko mun y'i bolo nɔrɔ. A ko ko ne ko k'a ko ne sera ko n bolo nɔrɔ la. Bon, i tɛ y'i don ni nkalon ye, i ye fɛn bɔ a la, i tɛ min seere. U n'a mɛn k'u bɛna ɲɛɲini, e tilala ka nkalon tigɛ kun k'a kotɔ dɔrɔn k'a nɔrɔ la ka taa. O kɛra dɔrɔn a tɔ bɛ ka nɔrɔ ka taa. U ye ko bɛɛ kɛ, a ma se ka bɔ a la. U nana ni dɔnnibaw ye, dɔnnibabaw nana. Kuranɛ hafizu, sariyatigɛlaw. U nana ni kiri ye ko nin kiri bɛ kɛ cogo di? Da tɛ su fɛ. N'i ma kɛ k'a kɛra cogo di? Ɔ muso dun bɛna min fɔ, an bɛ baara kɛ n'o de ye, an b'a kɛ cogo di? Dɔnnibaa saba nana, olu y'o kiri tigɛ. Dɔnnibaa kelen ko ko ka muso bolo tigɛ su ɲɛfɛla la. Muso bɛ taa bolo kunkurunin bɛ taa fara su kan a bolo la. Dɔw ko non, k'ale y'a faamu ko ka su ɲɛfɛla tigɛ muso bolo la. Ɔ bolo ɲɛfɛla bolo ɲɛfɛla bɛ nɔrɔ a bolo la, a b'a ka ɲɛnamaya kɛ ni musokɔrɔba npogotigi ɲɛfɛla nɔrɔ a bolo la. Ɔ dɔw yɛrɛ diminen ko a tigɛ ten dɛ, ko musokɔrɔba o su o ko ka taa bɛɛ tigi tigɛ la. Musokɔrɔba ko k'o tɛ kuma ye dɛ. K'o kɛlɛ tɛ kuma ye dɛ. Ko nin tɛ kuma ye dɛ. Ko ka fɛɛrɛ ɲini a la. Mais mun nana kɛ? Kamalen dɔ de nana san 12. Kamalen ni fitinin san 12. Wali maa ba dɔ. San 12 nana kiri tigɛ bilahi. Belebele. O ɲɛfɔ an ye dɛ. An balakaw bɛ yan dɛ. Alimami Maliki, a ba ye ba fila de ye. Diɲɛ maa bɛɛ ba ye ba kelen, nka Maliki ba ye fila ye. Cogo di? Maliki fa muso fila b'a bolo. Muso min tun kan ka Maliki yɛrɛ bange, o sugora su fɛ sugo la. Sugo tɛ kulonkɛfɛn ye. Belebele. Ko bali. Kana lakali maa si ye min tɛ sugo kɔrɔ dɔn. Kana sugo lakali maa si ye f'i k'a dɔn nin ye sugo kɔrɔ dɔn. Sugukɔrɔdɔnna yɛrɛ, n'i ko a ma dɔrɔn ko n sugora, yanni i ka sugo in fɔ, fɛn dɔ bɛ yan ale b'o fɔ, ale t'a fɔ i k'a mɛn dɛ, nka a b'o fɔ a kɔnɔ. O n'o kɛra sugo ye, hali ni tɔɔrɔ don, a bɛ da soda la. N'o kɛra ni hɛrɛ dɔ fana, a bɛ teliya k'a jidi. O tuma Maliki ba min kan ka bange, o sugora. Tasuma ye ale kɔnɔfɛn bɛɛ jeni sugo la. A biɲɛ n'a fogofogo n'a nugu k'a bɛɛ jeni sugo la, k'a bɛɛ sisi. Dugu jɛra, a nana karamɔgɔ yɔrɔ. A ko karamɔgɔ ko surɔ dɛ, ko ne sugora ko tasuma ye ne sinamuso kɔnɔfɛn bɛɛ jeni. A y'o k'a sinamuso ye. A y'o k'a sinamuso ye juguya. Morikɛ ko ko walahi i sinamuso bɛna den wolo, ko den min bɛ silamɛya kiri gɛlɛnw tigɛ k'a si to san 10 na, n'a ko n k'o di ne na, ko cɛ tɛ sɔrɔ min bɛ se k'o wuli. Cɛ tɛ sɔrɔ min bɛ se k'o wuli. Ko mɔgɔw na ɲaamiw donni k'a yɔrɔ ɲini. Belebele. Muso ko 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 morikɛ karamɔgɔ ne sinamuso kun tɛ dɛ, ko ne yɛrɛ de kun don. Ko den taara i sinamuso la ka ban. Kɛra. Mɔgɔ o mɔgɔ diɲɛ na n'i ma hɛrɛ kanu ni mɔgɔw ye, Ala tɛ hɛrɛ k'i ye. Mais a sinamuso nana jigin. Den kɛra Maliki ye. Maliki san 12 de wulila ka na ko a kana musokɔrɔba bolo lajɛ. A nana dɔrɔn c'est à dire dɔnnibaa ni kunfin tɛ kelen ye. Dɔnnibaa ninnu ye kalan de kɛ papier la mais ale fɛ a bɛ nana ye de. Maliki nana dɔrɔn kamalen san 12 a bɛ dugu ma. A ko musokɔrɔba, a ko i ye mun bɔ n'i bolo nɔrɔ la yan? Ale y'a dɔn bolo ti nɔrɔ ale ma fɛn dɔ fɔ. I ye mun bɔ n'i bolo nɔrɔ la yan? O y'a sɔrɔ a gan b'a dɔrɔn min kɛ a ko ko ne kɔtɔ k'a ko ne sera ne y'a bugɔ ne ko tan ne fana bolo nɔrɔ la. O yɔrɔ bɛɛ a ko musokɔrɔba ko mun ne t'u mɔgɔ ye siɲɛ kelen. A sɔrɔ k'a bolo minɛ ko ala bɔ a la a y'a bɔ a la. Belebele. Musokɔrɔba bilalen taatɔ ko ko k'a ka sukulonden b'a bolo yen. Alahu akbar. Ale tɛna y'a tɔɔrɔ bilen. A ko ale yɛrɛ bɔra suku la pewu. A da bɛ ka turu ka taa n'o tɛ a kɛlen ka fɔ sukulonden ni ala tun y'a bolo sɔrɔ kun ka na nɔrɔ la. Ka na nɔrɔ la kun. A bɛ kɛ baara dɛ a y'a jɔ a danya ba la. Fɛn o fɛn t'a b'u ye sira e mun la. Ɔ mɔgɔ o mɔgɔ ma hɛrɛ kanu ni mɔgɔ ala tɛ hɛrɛ k'i ye. Wa a y'a jɔ sugu la. Sugo kitabu la. An karamɔgɔ b'a lakana ye ko cɛ dɔ sugora. Ale ye diɲɛ ji bɛɛ min. Diɲɛ ji bɛɛ. Kɔ o kɔ bɛ diɲɛ na ni dilan o dilan bɛ yen. Ba o ba bɛ yen kɔgɔji o kɔgɔji bɛ yen kɔlɔn o kɔlɔn bɛ yen. A y'a ji bɛɛ min fo jiko gɛlɛn yɛrɛ ye diɲɛ minɛ. Belebele. Dugu jɛra mɛ n y'a sɔrɔ a n'a balimakɛ wulila ka b'u ka dugu la k'u bɛ taa dɔnni ɲini na. U taatɔ dɔnni ɲini na sira la. Sogo in de kɛra yen. Sogo kɛlen ale m'a fɔ dɔnnibaa ye dɛ. Ale y'a fɔ a taamaɲɔ ye ko n ka cɛ sɔrɔ ne sugora dɛ. Ko n ye diɲɛ ji bɛɛ min. O kɛra ko k'a fɔ i kɔnɔ cira. Maa bɛ se ka diɲɛ ji bɛɛ min kɔnɔ ma cira. Allahu akbar. O kɛra dɔrɔn a taara dɔnnibaaba dɔ fɛ n'o ye lalimu dɔ ye. A ko alimu in ma ko ne sugora sɔrɔ. Alimu kan ka min fɔ a y'o fɔ. Ko n ye diɲɛ ji bɛɛ min k'a ban. Alimu y'a ɲininka kuma fɔlɔ. Yala sogo in i y'a lakale mɔgɔ ye ka kɔn ne ye wa? A ko n y'a fɔ n dama ɲɔgɔn ye dɛ. K'o ye mun bɔ a la? Ko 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 n kɔnɔ cira. A ko bɔn ko fura t'i kɔnɔ ci la k'i bɛ sa. Kɔnɔ bɛ ci sisan. N'o tɛ k'i ka sogo in kɔrɔ de ye. I bɛna dɔnni dɔ sɔrɔ i ka taamayɔrɔ la. Dɔnni jumɛn diɲɛ bɛɛ mago bɛ jɔ i la. N'i tɛ a t'i dilan fiyewu. Mɛ ko fura t'i ka kɔnɔ ci la. U bɔra yen dɔrɔn bandiw bɛ n'u ka sira la cɛ y'a essayer k'a yɛrɛ défend o ye muru da yɔrɔ a kɔnɔ fara. A kɔnɔ cira. O ye sogo a y'a janto sogo la dɛ. Sogo ye maaba fɛn de ye. N'a nana dɔrɔn a lajɛ a kan ka fɔ yɔrɔ min na a fɔ yen. Belebele. N'i sugora hɛrɛ ko la n'i sugora kiraw la o n'a ɲɔgɔnna maabaw sariya ko i k'o lakale baroda bɛɛ la olu bɛɛ mɛ n'o tɛ sogo n'i t'a ɲɛdɔn dɔrɔn a ɲɛ fɔ. Sangare. Mɛ sogo sogonkɔrɔ dɔnna yɛrɛ sogonkɔrɔ dɔw bɛ to ka fɔ ɲɔgɔn kɔ. Kitabu la cɛ dɔ ko ale sugora ko ale ye misiri wele sugo la. O kɛlen karamɔgɔ a nana fɔ karamɔgɔ ye ko n karamɔgɔ n sugora sɔrɔ ko n ye misiri wele. Cɛ ko ko ala k'o kɔrɔ k'i ye ala jɔnba de ye. K'i k'i janto ala ko ba la. I ye waliju yɛrɛ de i janto ala ko la. Kana sɔn fiyewu ka jurumu kɛ bilen. Sira de k'i tilen. O kɛlen kalanden fɛn o fɛn bɛ karamɔgɔ kɛrɛfɛ bɛɛ y'a kanu ko ala k'u sugo misiri wele la. Walima ko hɛrɛ don. O ma tɛmɛ tile 7 kan. Dɔ nana kun ko n karamɔgɔ ko ne sugora sɔrɔ ko n ye misiri wele. Karamɔgɔkɛ ye cɛ ɲɛda lajɛ dɔrɔn ko kalandenw ma k'a ye cɛ minɛ. Ko zon don. Ko n'i sugor'o la k'o kɔrɔ de ye ko e yɛrɛ de ye zon ye. U ye cɛ minɛ k'a siri. Quartier kɔnɔ fɛn caman tununa olu bɛɛ yera bolo ye. Mɛ dɔ ta kɛra yan sisan kalandenw ko ma ko n karamɔgɔ dɔ ta kɛra o don e ko k'o ye hɛrɛba ye. F'an bɛɛ y'a kanu an ka tugu a la. I ko nin ma ko nin ye zon ye fɛn caman yera a bolo fana a jɔra sɔnni na kɔfɛ fana. O tuma ko mun b'o kɛ? Karamɔgɔ k'u ma ko aw si sogo ɲɛ dɔn. N'i ko n sugora misiri wele la i b'a tigi lajɛ de. Ni ala ko kɛlɛ don o kɔrɔ ye k'a ka janto ala ko la. Ko ni ala ko kɛlɛ tɛ a ɲɛda la i b'o dɔn quoi dɔnnibaa b'o dɔn. K'o kɔrɔ de ko diɲɛ kojugukɛla wɛrɛ tɛ yen min t'ale yɛrɛ. K'o kojugukɛla bɛɛ fa ye. A y'a janto sogo la kosɛbɛ. A y'a lakale lakale yɔrɔ la. N'o ye min bɔ a la o de ye hɛrɛ ye. O ala k'o kɛ hɛrɛ fana ye. Tuma min n'u ye adamaden da a ko yɔrɔ la u bɛna gan don u tɛgɛ la. Nin yɔrɔ nin ye makari dɔ ye. I ko ko i tɛ muso fɛn ni muso min da o salen ka gan don i tɛgɛ la k'o su. E ko i tɛ cɛ wɛrɛ fɛn ni cɛ min da o cɛ salen i ye gan don i tɛgɛ la k'a ko. Gan. Ko mun ko n bolo donna su la. An bɛ si ɲɔgɔn fɛ dilan kelen kan o ma tun bɛ ɛri dɔɔnin kan e nana i bolo don gan na ka maga ne la. Nin kan ka mɔgɔ jigi tigɛ diɲɛ na dɛ. O bɛ tila ka mun kɛ contre odeur kasa kunbɛnna don u da la. Ko e kasa. Jolobilenkala kasa. Bisigi kasa. Wajilikɛla kasa. Walahi dɔnnibaaba in kasa. Don dɔ k'an bɛɛ kasa na bɔ. F'i na toli f'i na jiri toli toli i bɛ taa mun ma kɔnɔ. O bɛna fɛn don u nun na ko i kasa. Ni miiri ko ban dɛ. Ni muso ye fɛn don a nun na. Ko ale cɛ bɛna ko. Silamɛya sariya ko muso ni ja ka gɛlɛn. I bɛ se k'i cɛ ko. Wa cɛw ni ja ka gɛlɛn. I bɛ se k'i muso ko. Ko n'a ye su da a kɔyɔrɔ la. I ye gan don i tɛgɛ la. O ye farida ye. A ye ji bɔ a kan dɔɔni dɔɔni. O ye farida ye. Ko a k'a tereke. A k'a yɛlɛma yɛlɛma. A k'a janaba ko. Don caman i tun b'i janaba ko yɛrɛ ye yan. Don manijɛ i b'i ko ji suma na. Don ka di ji kala. Don ka di ji wɔlɔkɔlen furajiw n'a ɲɔgɔnnaw. Mais nin don ninnu ni ko t'i ɲininka ji mariki la. Ko bɛ ban dɛ. Kuma la surunya na kuma min n'u tilala su kɔli la. O bɛ n'i don kasange kɔnɔ. N'o ye fini laban ye. N'o ye an ka uniforme ye. Walayi o n'an ka kɔɲɔyɔrɔ uniforme tɛ kelen ye. Muso dangatɔ min ye dilan tigɛ cɛ la. Ko kɔɲɔ uniforme. Walima ko denkundi uniforme. O muso dangatɔ sɔrɔ cunnen. A b'a ye kasange a y'a wele ko denkundi bɛ sini. Ko bɛ ban sa. N ko waati dɔɔni ko don. A y'a su sumaya k'a bɛrɛ bɛn. Tuma min n'u nana don kasange kɔnɔ. Bamabatɔ bɛ kulokan dɔ kɛ. A ye sabali sa. Saya bɛ lajɛ ne tɔɔrɔ ka ne ɲani ka ne degun aw nana ji kalama bɔn ne kan walayi ne tɔɔrɔla sa ni mun fana ye kun. O ye laban de ye. N'u y'i don o kɔnɔ. Siriko saba ani kankɔrɔ meleke ye k'i kɛ kɛrɛɛ. Diɲɛ na i bɛ solie don k'i siri vɛsi la. K'i karawati kɔni. I b'i bazen gomi yan. K'a cɛ ka fili ye 100,000 100,000. Aa gorobinɛ o. Bazin bɛ gomi fɛ yan ka lejenu don yan gileki womaw i b'olu don yan ka taloni ka yɛlɛw kɛ yan ka dansagow kɛ yan nin don an bɛɛ laban ye kasange ye waritigi ba salen laban ye kasange ye président ba salen laban ye kasange ye fantan min ka surafana to t'a bolo bi o laban ye kasange ye waritigi ka wariko ye mun ye. Foyi. Tuma min n'u y'i don kasange la i tun bɛ kulokan dɔ kɛ e ye Seyidu sabali sa Seyidu n k'an bɛɛ ye balima ye an bɛɛ ye dugu kelen ye an bɛɛ nana ɲɔgɔn fɛ Bamakɔ yan an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ quartier kelen na yan Seyidu e bɛ sɔn ka nin don bɔrɔ kɔnɔ wa e yɛrɛ b'a fɔ k'a y'a gɛnɛ kosɛbɛ ko tiɲɛ f'a gɛnɛ dɛ i ye ko nin ye mɔgɔw t'i faamu fiyewu n'u y'i siri kɛrɛ o bɛ n'i da dilan kan aa o tɛ kana ye dɛ o tɛ matelas ye o tɛ lit ye o tɛ nifugoni ye aa walayi muso caman ye mankan wuli cɛ la yan ko ka kana matelas falen mais laban ye sita dilanni ye barangali kɔni dilan min ma a tɛ d'a kan siɲɛ fila k'a fɔ n dara ka salon ne dara ka ɲinan nkalon don dako kelen don ɲinan kɔni n'i dara ka suɛ tuma min n'u y'i da o dilan kan dilan min ma man di dilan min n'a tere yɛrɛ man ɲi dilan min yɛrɛ ka go an ye dilan min ma tɔgɔ sɔrɔ dilan min o bɛ n'i ta ka taa kɛnɛba dɔ kan ko mɔgɔw kana seli su kan aa nin yɔrɔnin ye makari ye bɛɛ lajɛlen jɔ n'u sen fila kunna fo n'a kɛra e kelen ni kelen bɛɛ bɛɛ jɔ bɛ i juguw jɔ bɛ dɔw bɛ ka n'i daga ko ala k'i jeni sisan i ninnu jɔ bɛ dɔw bɛ ka dugawu kɛ ko ala k'i kisi e kelen ni de dalen ye wa bɛɛ ɲɛsin bɛ kelen ma. Ne ye sɛgɛ dɔw ɲɛ n'u b'a fɔ k'an ka taa so a tɛ taa so bilen. Tuma min n'u ye salamu bila u bɛna banbatɔ ta ka taa n'a ye dugu so kɔfɛ dingɛ bɔ dingɛ kɔnɔ kaburu kaburu barisabu kaburu man ɲi dɛ kaburu o man ɲi ka dingɛ sen fo ka taa se cɛmancɛlama cɛmancɛ ma ka tila ka dingɛ wɛrɛ bɔ o kɔnɔ ka taa kɔrɔyanfan fɛ o de ye ka dingɛ bɔ dingɛ kɔnɔ i n'a fɔ ntamandigɛ ko ka na ni banbatɔ ye yen tuma min n'a ɲɛ ye kaburu ye dingɛ ye a bɛ kulo k'a bɔ nin ye mun dingɛ ye kun Bukari aw bɛ sɔn ka wulu bila yan wa janko ne yɛrɛ a kana n bila yan sa a ye sabali ne ye sa o yɔrɔ bɛɛ Bukari b'a fɔ ko Seyidu a ye jigin dɛ. A ye jigin a ka minɛ. O bɛ sɔrɔ k'i foni n'i ye si ta ka bɔ dilan kan k'a di mɔgɔ ma kaburu la a b'a kɔlɔsi a bɛ sɔrɔ ka ji jugu dɔ toni toni don dɔ an bɛ jiw toni toni i kolen jɛnɛ a f'i b'i jɔsi k'i gomi jala Ni poussière kɛra la i b'o gosi ka dɔ falen. Jamana yadalen bɛ diɲɛ na yan. Mais don dɔ i na jijugu tuni dɔɔni ka bɔ i farikolo la. Nin don i bɛna di mɔgɔ minnu ma olu bɛ n'i da kaburu la bisimilahi. Ale ban'o la o. I kun banna Ala ko la diɲɛ na yan. Laban ye Ala de ye. O bɛna bamuso bila a ŋininkɛrɛ kan k'a ɲɛsin koko ma ka kabakuru don a kɔ kɔrɔ ka birikiw don a kɔ kɔrɔ ka kaburu den ni kaburuba sulen ɲɔgɔn na walahi hali wɔni ti to balimakɛ b'a fɔ ko n ko ye min ye a ye bɔgɔ dɔ bila yan. A ye dɔ bila yan yan bɔgɔ ka fiɲɛ. U b'a datugu sa k'a kɛ kɔlɔkɔlɔ. E n'i ka kasange jɛmannin bɛ yen. N'o kɛra o u bɛ sɔrɔ ka bɔ kaburuba kɔnɔ ka bɔgɔ jigin kaburuba kɔnɔ sa n'a fɔra ko su mɔgɔ tɛ taa da ka bɔgɔ jigin a kan koyi mɔgɔ bɛ taa sɔɔri dugu jukɔrɔ de ka kaburuden ni kaburuba suli ɲɔgɔn na ka bɔgɔ jigin n'o kɛra o aa adamadenw bɛ sɔrɔ k'o kolo k'anw ta banna a tɔ bɛ ala cɛ i banna ala min na n'a tɔ min n'o cɛ kɔbanji a tɔ bɛ ala cɛ muso jugu a tɔ bɛ ala cɛ cɛ jugu a tɔ bɛ ala cɛ tigɛ ne janfanji nkalon la a tɔ bɛ ala cɛ o kun fɔra e ye ko ko n'o kɛra sa i dalen don ngilinkɛrɛ kan o ngilinkɛrɛ in kulo min bɛ o fan fɛ o kulo bɛ mɛlɛkɛw na k'a la wana kiiro ni minɛ kiiro i bɛ ka kaburu kɔrɔyanfan n'a tilebinyanfan siyan ka na n'u sɔnni n'u kɛlɛ ye a n'u ɲugu ye kulo min bɛ sanfɛla la n'o ye ginɛfɛ kulo ye ɲumanfɛ kulo ye o kulo bɛ mɔgɔ laban senkan na kaburu kɔnɔ a bɛ sɔrɔ ka wele bila jɔnni mankan filɛ nin ye jɔn ye mɔgɔ laban ye sabali sa ne y'a fɔlɔ mankan dɔw bɛ yan nɔ o ka k'i ɲɛna fɔlɔ o mɔgɔ laban n'o sen balila nɔbɔ la o bɛ boli. Ko su bɛna minɛ. Belebele. A terikɛ in kɔni. Mun dɛ ko su. Sangare. Ko nɔbɔ bɛna n'o kɛra o. E na wele kɛ ka dɛsɛ maa kulo ti mankan na mɔgɔw perese bɛ bɔlɔ la so yɛrɛ. Kaburu dɔrɔn kɔni. N'o kɛra mɛlɛkɛ wara kiiri ni minɛ kiiri bɛna bin i kan n'i ye silamɛ ye u bɛ n'i ma ni basigi ye ani hakilisigi ye ka n'i ma ni jɛjɔ ye. Belebele. Nka n'i ye kafiri ye sa u bɛ n'i wuli k'i sigi kaburu la. Yɔrɔ n'i ko dɔw ma ko mɛlɛkɛw bɛ su wuli ka sigi kaburu la dɔw b'a fɔ kaburu tɛ bɛrɛ ye kaburu ka dɔgɔ o ma i ɲinɛna kosɛbɛ dɛ. Alahu taala y'i mara i ba denso la ala ba kɔnɔbara bɛɛ tɛ o adamaden kɔnɔbara la nuguden 6 bɛ yen misɛnman 3 ni kumaba 3 mɛ muso ta yɛrɛ o bɛɛ kɔfɛ wolonugu bɛ yen wolonugu fana kɔnɔ den 2 marala yen tuma dɔw den 3 tuma dɔw den 4 aw marala ba denso la kalo 9 ala ko min wuli k'i sigi kaburu la kabako don wa masa min y'i mara kɔnɔbara la kɔnɔbara ni kaburu bɛ cogo di o tuma n'o kɛra sa mɛlɛkɛ ninnu min ɲininka e ma ye jɔnni ye ko mara bu kan e ma ye jɔnni amin amin dɔw bɛ ka n ko arabukan kalan yan sisan ko Alahu rabi arabukan kalan don hali n'i kɛra arabu professeur ye n'i m'i tilen i ka dɔnniya bɛ wuli kɔnɔ k'i nɛn fereke kafiri tɛ se k'o jaabi di. E ma ye jɔnni ye politigi e ma ye jɔnni ye kɔmatigi e ma ye jɔnni ye kɔntɔrɔntigi e ma ye jɔnni ye sanetigi e ma ye jɔnni ye sirikutigi e ma ye jɔnni ye. O ma rabu kan. Kafiri nɛ bɛ fereke a da kɔnɔ k'a ja pan a b'a fɔ mɛlɛkɛw ma ne kɔni bi kɔni wa ne kɔni b'aw bolo sa ne ma y'aw kɔni fila ye n'aw y'a nɔgɔya ko y'a nɔgɔya. Kuma cɛ ka ɲi nka tiɲɛ tɛ. Mɛlɛkɛw b'a fɔ nkalon b'i da kafiri fasigi nafigi kuma bɛ anw n'aw janko e o yɔrɔ bɛɛ wana kiiri ni mini kiiri mɛlɛkɛ kelen bɛ nɛgɛbere kɛ k'i gosi nɛgɛbere min bɔra jahanama kɔnɔ ala kira ko n'i y'a kɛ ka diɲɛ kulujɛw gosi walahi k'a na mugumugu fɔ dugukolo fara 7 jukɔrɔ ko nɛgɛbere bɛ kɛ k'i gosi i muso da cɛ da den da wa da da dibi la i bɛɛ kɔ donnen bɔgɔ la. Nɛgɛbere ɲɛ kelen bamatɔ b'a yɛrɛ sɔrɔ dugukolo fara 3nan na n'o kɛra o i dalen yen i bɛ mankan mɛn ka bɔ nawurusi la a ye taa jarimɛ bala ta a pɛnsi a n'a biyɛn kɔlɔlen n'a marato i t'a dɔn ko nin ye yɛrɛ ko ye ja mɛlɛkɛw de bɛ ka wele e nɔfɛ mɛlɛkɛw bɛ taa jarimɛ bala ta jarimɛ bala bilelen o bɛ n'u jɔ kaburu kɔnɔna na k'o jigin fo dugukolo fara 3nan na ka taa bala kɛ k'i minɛ i cɛkisɛ la o don o ni kamalenba bolo tɛ kelen ye cɛkisɛ minɛ bɛ gɛlɛya. N'o kɛra o bɛ na ni jahanama pɛrɛnti o bɛ kɛ k'i minɛ i dakala ma. N'o kɛra jahanama biɲɛ wɔlɔlen o b'o don i kɔnɔ ka taa b'i kɔfɛla fɛ. N'o kɛra jahanama biɲɛ wɛrɛ bɛ yen o b'o don i kɔnɔ ka marteau kɛ k'a gosi ka sɔrɔ k'i tuma k'i bila kaburu la. Wa ma nabiw kan. Saya tɛ bilen. Saya tɛ bilen. Allahu akbar. E ka kira ye jɔnni ye? Ayiwa. Kira ta wa. An badenw. N'o ye don kelen don dɔw bɛ na sa an kun ta an kɛra tan an bɛ bɔ tan sa walayi an bɛ bɔ tan. Don dɔ bɛ na dɛ. Walayi a ye to an ka jɔrɔ ni nin dɔ ye k'a sɔrɔ a dɔw ma se sabu dɔw y'an kɔ an sigi mɛ an balimakɛ min kɛ kɛnɛ kan n'o ye Bawɔ ye a bɛ Ala bolo o y'an kɔ. Don jumɛn an daw bɛ kɛ. Wallahu a'lam. I t'a bɛrɛ bɛn sa wa? I kɛra cogo min na wa? Ni bɛ la anw bɛ dansago ni janfa la, ni bɛ la anw bɛ nkalon ni binkanni la, ni bɛ la faamaw kɛ bɛ dansagola ye fantanw na, ni bɛ la moriw kɛ bɛ dansagola ye kunfinw na, ni bɛ la karamɔgɔw kɛra jiginni ye kalandenw na, ni bɛ la musow kɛra janfanci ye cɛw la, ni bɛ la cɛw kɛra dansagola ye musow kunna, ni bɛ la den kɛra dangaden ye mansaw kan, ni bɛ la mansa yɛrɛ mɔgɔ ma jɔ den ka hakɛ la, ko joli jalaki tɛ den ni mansa cɛ kalon b'i da. Anw ka kira ko hali joli jalaki b'i n'i ka jakumani cɛ. Jalaki den. Ala ko den ye kalifa de ye, hakɛ b'i n'a cɛ, n'i m'a dafa i bɛ taa jahanama kɔnɔ cɛkɔrɔbaw. N'i ye den sɔrɔ, tɔgɔ ɲuman dar'i den la wajibi i kan. Tɔgɔ min t'a maloya n'a tɛ a kuma suuli n'a ye, o ye farida ye ka farida tunu Mahamadu ko ten. N'i ye se sɔrɔ i ka bagan fa i den ye, farati b'i den ye, o tɛ diyagoya ye, o ye n'i ye se sɔrɔ. O ko tɛmɛnen kɔ, i den lamara lamaracogo ɲuman na o ye diyagoya ye, i den ka don kalan na o ye diyagoya ye. Kɛrɛnkɛrɛnna silamɛya kalan, madarasa ko tɛ, angilɛ ko tɛ, faransɛ ko tɛ. I b'a dɔn i den bi Ala dɔn kan min na o ko don. N'o tɛ madarasa den caman nana ka na an ka fɛn bɛɛ kɛ bidaya ye. O madarasa ye mun ye? An taara an den bila madarasa la, an k'a ka kalan, an ka na silamɛya ɲɛfɔ. O kalalen ko ko ba ye kafiri ye. Ko ba ye kafiri ye. O dugu dɔ la kɔsa in na, cɛkɔrɔba dɔ y'a den kun ci. Madarasa mɛtiri dɔ kun. Cɛkɔrɔba ko ko ale ye denw sɔrɔ, den caman b'a bolo mɛ a tɛ silamɛya ɲɛdɔn. K'a bɛ fɛ k'a den don silamɛya kalan na ko ka se ka o ko bɔ diinɛ ko kalama. A taara den bila madarasa la. Den kalanlen k'a ban, den nana kɛ madarasa professeur ba ye. Den nana mun kɛ ko fa ye kafiri ye. Ko ba ye bida ye. Ka fɛn bɛɛ haramuya. Mun nana kɛ sisan? Hali ni fa bɛ dumuni kɛ ko nin ye kafiri ka dumuni ye. Bon mun nana kɛ ale fa tɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ sabu ko kafiri ye fa ye. Kafiri de y'i ba furu. E kafiri den b'i jɔ la ko e fa ye kafiri ye. E fa ye kafiri den ye. Mais mun nana kɛ kɔrɔkɛ dɔ de n'o kɔrɔkɛ min nana ni sogo ye, a b'a ban o la k'o tɛ tobi du kɔnɔ ko sabu ko kafiri ka sogo ye. Fa tɛ kuma. Kɔrɔkɛ dɔ nana ni jɛgɛba dɔ ye ka n'o di fa ma. Fa y'o di madarasa den muso ma k'a k'o labɛn ka d'ale ma. Mali muso bɛ ka jɛgɛ labɛn. Cɛkɔrɔba yɛrɛ danbɛ yiri kɔrɔ a perese bɛ jɛgɛ mɔni na. Sɔɔni sɔrɔ an bɛna da lajɛ. Maramuso a ma ma fɔlɔ wa? Muso ko ko ba dɔnniya jɛ. A taara i sigi a perese b'a mɔni na. Sɔɔni dɔrɔn muso in cɛ bɔra dugu kɔnɔ. Ko nin mun ye ta la? O jɛgɛ ko jɔn nana n'a ye? K'i kɔrɔkɛ nana n'a ye ko k'a dilan ne ta ma. Ko kafiri ka jɛgɛ tɛ dun yan ko o dufa ye. Jɛgɛ ni dufa. O yɔrɔ bɛɛ ka dingɛ sen dɔrɔn ka jɛgɛ mɔnen ta ka taa kɛ dingɛ kɔnɔ ka taa. A mɔlen yɛrɛ. A mɔlen. Cɛkɔrɔba nana sɔɔni ko buramuso k'a ma mɔ fɔlɔ wa? A mɔna. Buramuso y'i kunkolo suli. Ayi kuma. A ko ne cɛ nana ta ka bɔ. Ko kafiri ka dufa don, kafiri ka fɛn don, ko dufa don. K'a bɛ min? K'a dalen filɛ nin ye. K'a bɛ ba bi. A bɛ ba bi. A nana ni jele n'a den ye. Jɛgɛ kala ni jele den. Ka na denkɛ danbɛ sunɔgɔ la. Kitabu t'o ma a kɛrɛfɛ. I sɔlen hinɛ ninnu kɔni. Olu t'o ma a kɛrɛ la. Cɛ ye jele kala kɛ k'a denkɛ gosi a kun la k'a kun ci po. A ɲɛ kelen denkɛ ti lahara. Denkɛ terikɛ ba dɔ bɛ yen a taara o wele ka na. A ko nɛgɛ ko bi ko n ye ka wulu kunji bi. Ko n ka wulu kun wuli k'a bɛ mɔgɔw kin ko n y'a fa bi. Denkɛ terikɛ ko a ko o ka ɲi ba parce que ko wulu min filɛ ko n'u bɛ to ka mɔgɔw kin k'i b'a fa k'o ɲɔgɔnna tɛ dɛ. A ko nana n ka taa su yɛrɛ la. O nana dɔrɔn ale ɲɛ dara terikɛ kunjilen kan. Fa donn'o la. Hali sini. Mun kɛra o yɔrɔ bɛ faamaw nana cɛ minɛ n'o cɛkɔrɔba ye. Gendarme kɔni ka n'a juger. U y'a ɲininka ko a ye kuma bɛɛ ɲɛfɔ ka ban gendarme ko f'a ni mara ya tile 7 n'o tɛ i ma maa fa i y'olu. Walahi. I ma maa si fa. An ni mara ya tile 7 n'o banna i na an labila. Puri hali ka sigi ne tɛ ma maa fa. Ko nin kan ka kun jigi. Ɔ n'a fɔra ko diinɛ kalan dɔrɔn mɔgɔw miiri bɛ jigin madarasa baba biba bi nkalon. O ye arabu kankala ye. Arabukan ni ala kan tɛ kelen ye dɛ. Ala ma kira si tɛ min arabu ye ni Mamadu tɛ. Wa kitabu si tɛ min jiginna arabukan na ni kuranɛ tɛ. Ni ala y'o fɔ k'o walawala. Ni ala ye kuranɛ jigin arabukan na k'a faamu nɔgɔya an ka arabukɛ bolo. Mamadu. Mamadu kira diɲɛ bɛɛ de ma. O tuma a bɛna dalilu jɔ diɲɛ bɛɛ la ni kuranɛ de ye. Mɔgɔ minnu ka teli ka kira sɔsɔ. Suratu Yusufu. Ala ko minnu ka teli ka kira sɔsɔ ka kira nkalontigiya ko arabu de ye. O tuma ala ye kuranɛ jigin arabukan na walasa ka kumada minɛ arabu bilen la. A kana se k'a fɔ ko kira ta ye nkalon ye. O ni ala kan o kelen ye wa? N'i ko ala kan ye arabukan ye o kɔrɔ tɛ ko ala ye arabu ye. Ala kan tɛ dɛ, ala bɛ k'a bɛɛ da, a ye k'a bɛɛ da, wa a bɛ k'a bɛɛ dɔn. Min ka d'a ye, o ye k'a bɛɛ fana ye. I bɛ min mɛn, o fɔ a ye. N'o tɛ n'i ye jɛnɛya labɛn bamanankan na, juru man ka sɛbɛn kun dɛ. N'a tɛ arabukan mɛn, bamanankan mɛn, ko arabukan, an bɛ jɛnɛya ni janfɔ mana kɛ bamanankan na. Juru man ka y'i la dɛ. Mais ni seli banna ala ka bato minɛ Mali bɛɛ b'a fɔ. O tuma ja o ye arabukan ye. O tuma i den don kalan na o ye diyagoya ye kɛrɛnkɛrɛnnenya diinɛ kalan. I k'i den seli di k'a sigi nɛgɛ kɔrɔ. A ma ban dɛ, i ka muso di i den ma ni cɛ don. I ka cɛ di a ma ni muso don. Ka cɛ ɲini a ɲɛ. Mais ni i denmuso y'a ka laada y'i ka so siɲɛ kelen. Kira ko ko tɛ ko juru b'i la. Siɲɛ fila Mamadu k'o tɛ juru b'i la. Siɲɛ saba Mamadu k'o kɔfɛ fɛn o fɛn mana ye laada la i fɛ i denmuso mana laada ye o ye i ka so ko janɛmɛso bɛ jɔ fa ni ba tɔgɔ la. Fa ni ba bɛɛ bɛ janɛmɛ kɔnɔ. Mamadu ko Bukari Muslim. Mais a ko n'a y'a sɔrɔ aw wulila k'aw b'a di Madu ma o ɲan tɛ fɔlɔ a b'o ko girigiragiri la. Aw k'aw b'a di Bakari ma o ɲan tɛ a y'o girigiragiri sara wa. Ɔ olu ko tɛ dɛ. Mais fɛn ɲɛnama k'a la fɔlɔ. Aw bɛɛ bɛ janɛmɛ kɔnɔ. Sabu aw tɛ se k'a kɛ jɛnɛya bali. Ala ko an k'an yɛrɛ ta ka bɔ janɛmɛ na k'an n'an ka mara. I muso n'i denw y'i ka mara ye. I bɛ ɲininka lahara kun. O tuma an kun nana an ɲɛ da an balimakɛ ka du kan. A n'a furumuso sanuman kan. Ka na dugawu kɛ an balimakɛ ye. Ka na dugawu k'a kɔ ye a n'a ɲɛ ye. Ani mɔgɔ minnu y'an dɛmɛ ka jɛnajɛ kɛ ka dugawu k'u ye. Alhamdulilayi an karamɔgɔ ye kɔnɛ kɛnɛ sɔrɔ. N'o ye Moribo ye. Kulubali. An b'a fo k'a barikada ka waleɲuman dɔn. Ka dugawu k'a ye si jan ni kɛnɛya. Ani labanko ɲuman ni lafiya. O bɛ Ala bolo Ala k'o d'an ma. A nana an ka kɛnɛ k'a diyara an ye. A bɛnn'an ma. K'a ni ce balimaya la. An ka kungo o kungo n'a ɲɛfɔra a ye. A b'a a yɛrɛ dɔgɔya ka boli ka na an ka kɛnɛw kan. O yɛrɛ dɔgɔya de. An b'a fo k'a barikada. An kun n'an bɛ taasibila kɛ yan bi. Ka na dugawu kɛ. Ka dakuruɲɛ fila kɛ o bɛ kɛ nɛɛma ye. Bawoyo ye ani taaba silamɛ du bɛɛ ye. N b'a ɲini bɛɛ fɛ fana. An ka dugawu kɛ Bawoyo ye. Ale y'an ko Ala ka nɛɛma na. Ani an k'an jija a ka mara la a kɔfɛ. Mɔgɔ i ɲɛna fɛn caman bɛ kɛ. I kɔfɛ o tɛ kɛ dɛ. Mɔgɔ salen kɔ san kelen. San kelen ka jɔ sa. Kalo 6. I salen kɔ kalo 6. Mɔgɔ min bɛ se k'i dɛn ka n'i jɔ i ka du kɔnɔ k'i b'i muso n'i denw dɔn. E bɛ sa don min o y'a sɔrɔ e muso ni jago disa belebele don. Kalo 6 i nana i bɛna sɔrɔ mɛsi b'o kunkolo la. E b'o dɔn. A bilenlen don. E denmuso kundu se ta ka taa yɔrɔ sini kalanyɔrɔ tɛ. E nana su denmisɛnnin ka na fɔ ko denmuso Fati ninnu bɛɛ bɔra. E n'olu dɔn. I terikɛ yɛrɛ min n ka so dɔrɔn i ka so la n'o kun y'i teriba ye. I taara dɔrɔn o n'a yɛrɛ muso fɛ yen. E b'o terikɛ dɔn a la. Ayi t'o dɔn. O ye fili jɛman de ye. Ala k'an bɛ sababu ma. Sijan ni kɛnɛ labanko ɲuman Ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma. Lafiya Ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma. Jamana in n'o ye Mali Ala ka basigi. Ala k'a kɔrɔta. Ala k'a jidi. An balima minnu ye nin kɛnɛ in labɛn an bɛ dugawu k'u ye k'a ɲini u fɛ. Ka dugawu kɛ fana Bawo Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma. A ye fɛn o fɛn kɛ mɔgɔ o mɔgɔ la Ala k'o bɛɛ ta ye. A ye min kɛ Ala la Ala k'o yafa a ye. Kira n'an duuru kama. Aw yɛrɛw kama yɔrɔ in bonya kama sallallahu rasulillah bi a balimakɛ a n'a denkɛ tun b'an ɲɛfɛ ka baro dɔɔnin kɛ ka dalilu y'an bolo lahara don min n'an yɛrɛ ta kɛra n'i ye mɔgɔw ta kɛ ka ɲɛ don min n'i yɛrɛ tɛ yen ala b'i ta kɛbaa dilan kira ko baliku kana sɔn ka sa ka taa sɔrɔ k'i ma deli ka mɔgɔ bila dingɛ na mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye cɛ ye n'i ye baliku ye n'i ma mɔgɔ da dingɛ na kaburu la kana sa o tɛ ka k'i fɛn min ye diyagoya ni kun ye a bɛ k'an bɛɛ la a bɛ k'an bɛɛ se e se m'o kɛli ye e y'i yɛrɛ fisaya o kɛli ma jɔn ne ta o dugukolo ko tɛ dɛ k'a k'a labɛn k'a bɛ sɔrɔ yan bɛɛ ala k'an zan ma ɲuman ma ala k'an ɲuman bɔ kira bonya kama sallallahu alaihi wasallam an bɛ mikoro di moriw ma ka fatiha ta ni jamakulu ye an ka bi ta in bila yan ala sɔrɔ sɔrɔ. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم تسليما. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم تسليما. آمين. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء. آمين. تقول لنا إن الأولين والآخرين. آمين. وآية منك ورزقين. آمين. وأنت خير ورزقين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين. آمين. والحمد لله رب العالمين. آمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.